Zaraw, e mɛnna ka ne makɔnɔ. Ne mɛnna k'e makɔnɔ. Bayi, e tun bɛ mun na ye? An ka mɛtiri tun bɛ ka ziiri dɔɔni da, ne tun bɛ k'o lamɛn. Ee, ziiri wa? An bɛnna kan k'an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na. Ayisa, e tun bɛ mun na? I tɛ nkalon dabila. Ayi, nkalon tɛ koyi, n bɛ ka sɛbɛ de f'i ye. Hɔrɔnya tɛ sɔn nkalon ma dɛ. Depuis wagati jumɛn ekɔli jiginna? An ka mɛtiri tun bɛ ka mun fɔ, i t'a fɔ n k'o f'i ye wa? N'a sɔrɔ ne ka nkalon tigɛ. Janni k'a tɔ ɲɛfɔ n ye, na n fɛnɛ ka n ta ɲɛf'i ye. E m'a ye ko janfa man ɲi bi? U bɛ ka denmisɛnninw janfa, k'u yɛrɛ janfa, juguya, kalabanciya, sonyɛni. Muso man kan ɛ abada, kuma tɛ cɛ ma. Wa janfa bɛ wolo ni ko bɛɛ ye. Sisan e k'i ta tɔ ɲɛfɔ ne ye sisan. Sisan i tulo dayɛlɛ, i ka n lamɛn. An ka mɛtiri ko ko ni mɔgɔ sara, k'i bɛ wuli. E bayi wala. Cɛ dɔ sara, an ka mɛtiri y'a fɔ an ye ko cɛ in ni dɔ donna mɔgɔ dɔ la, ko mɔgɔ ko muso dɔ b'an ka sigida in na yan, k'a ye o tɔɔrɔ kosɛbɛ. Ni ma da la, n bɛna tɔ bɛɛ ɲɛf'i ye. Ko foyi dogolen tɛ e la. O zon dɔ bugɔra yan k'a faga, e y'a kuma mɛn? I ko e b'a ɲɛdɔn sa, e k'i jija i k'a ɲɛfɔ ne ɲɛna bani, ne b'e de lamɛn sisan. I buramuso, a kamalen de tun don. A kamalen? Kamalen de tun don. Ja ni ne bɔra, appel de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. A b'a wele k'a ka na fɔ. Donc o de kulela la sisan ko zon. E, mɔgɔ min ye zon ye, o bɛna k'a ka samara bɔ k'o da da la wa? Abada, o tɛ se ka kɛ. A bɔra ɲɛgɛn de la ka n'a sɔrɔ bɛ mɔgɔw bolo ko zon zon. Ciden taara ne wele, ne ni boli nana. Ne nana, ne ko an k'a kɛra cogo di? Ko zon de don. Ne nana nin minɛ f'i ka so kɔnɔ de, zon de don. Ayi, a tɛ kɛ ten. Ne ko an ko zon, ko a y'a ɲɛɲini fɔlɔ. N ko yanni aw k'a bugɔ walima aw k'a faga, a y'a kun ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na. Ale yɛrɛ ko a tɛ ɲɛɲini, a y'a kun ci. Fan filɛ, a bɛ faga de. Jama jɔlen mɔgɔ la, dɔ fana bɛ yen, bere b'o bolo, o fana ye bere da cɛ kun ka cɛ kun ci. Ko bɔn, n ka su de b'i bolo dɛ. Cɛ ka telefɔni, ne ye telefɔni de ta. Hadamaden tɛ dɔn ka ban dɛ, n buramuso ni kamalentigɛ. A bɛɛ ni Ala cɛ, ani cɛ foto de b'a kɔnɔ. Fini sirilen b'ale kɔgɔ la ka da kɔgɔ dɔrɔn de la, a kunkolo dalen b'o sen kan. Wa n'o bɛ diɲɛ natigɛ kuma sugu bɛɛ la n ka so kɔnɔ. Kasa tɛmɛna kɔnɔyɔrɔ kan, ka tila ka n'o tigilamɔgɔ minɛ fɔ du kɔnɔ. Ɔ, e bɛ fɛ E bɛ tila tuguni ko k'o tigi faga. Aa, a kɛra baara ye. Bɔn, mɔgɔ jumɛn bɛ nin k'e la k'e bɛ danaya da o kan? Mɔgɔ jumɛn bɛ nin k'e la k'e bɛ se ka kɛ o tigilamɔgɔ fɛ tuguni? A ma nɔgɔn. E ma ye, an baw dɔ bɛ kamalen tigiya k'a sɔrɔ u ma ɲi yɛrɛ. Wata wata, non, cɛ, wala min taara, min bɛna bi. E ye surprise ko kɛ. N kɔni ye n sigi ten dɔrɔn, hasard ma nka n'i nana. Ayiwa, n'i yɛrɛ duma na, n ka patron yɛrɛ bɔra yan nɔ ko Bamakɔ, n tɛ ka baara kɛ bi. N ko cɛ, n ko bu tɛ yen bi wala. Ee! Ne kun y'a fɔ e ɲɛna ko n bɛ na de, e kun da e kun b'i sigi ka ne kɔnɔ. Non, surprise mais dɔɔni kɛla, o fɛnɛ o content, olu ka fisa quoi, ka wuli dɔrɔn ka na cu i kan. Baasi t'i la kɔni? Baasi foyi tɛ la. Cɛmisɛnnin wɛrɛ a bɛ yen? A bɛ yen, baasi foyi t'a la. A tɔgɔ, i terimuso in dun, i ni min bɔra ɲɔgɔn fɛ? A bɛ yen nɔ, baasi foyi Baasi t'a la t'a la. Kɔni? Baasi t'a la. Non mami, han, i non, cɛ kun kan ka fɛn dɔ kɛ bi wala, hali n'a kun kɛra sɛ sɛ sɛ. Ee, olu ko ninnu dugu tɛ de sa chérie, olu ko ninnu dugu de don. Ni su kora sisan, ni fɛn tɛ dugu se ka fɛn, ne yɛrɛ b'a sɛ. An tile, karamɔgɔ. Bon tile, somɔgɔw? Baasi tɛ yen. Baasi tɛ. Baasi foyi tɛ yen. Ee karamɔgɔ, ne nakun tɛ baasi ma ye. N nakun ye n ka cɛ ko de ye. Furu gɛlɛyalen don n ma. Kabini n cɛ ye n gɛn ka n furu sa, fo bi n ma furu wɛrɛ sɔrɔ. N'a sɔrɔ i tun bɛ se ka don n jigi kɔrɔ ka cɛ dɔ ɲini ka di yan. O tɛ baasi ye, an b'a lajɛ n'Ala sɔnna ma. Mun mana bɔ a la, an b'a f'i ɲɛna quoi. Saraka mana kɛ cɛko la fana, an b'o fana kɛ yen. N'Ala sɔnna, o bɛ diya n ye dɛ, karamɔgɔ. Inshallah. Cɛ, fɛn t'i fɛ. Adamaden, n'i bɛ mɔgɔ fɛ dɔrɔn, foyi tɛ fɛ bɔ. Kɛ fɛn ka k'i fɛ. A banna. An ka sa ɲɔgɔn fɛ. Ni n'a kanu. Walayi. Wari tɛ, sanu tɛ, foyi tɛ. Ne ko k'e dɔrɔn de. A banna. Ɔ, n tɛ fɛɛrɛ kɛ ka teminɛn dɔ ta ka na n ka te Ok, teminɛnw ta ka na an ka te ou bien i bɛ jumɛn fɛ? Bon, ne bɛ min fɛ dɔrɔn, ne b'o de fɛ. Ok, an bɛ te sigi, après an bɛ tila ka nɔnɔ wuli kɛ. Ok, problème t'a la. Koba tɛ yen, n bɛ teminɛnw ta ka na sisan. Awɔ. Ka ne faga, aw de ne faga. Jɔ i t'i yɛrɛ bolo. Aw de ne faga. N'i ka filɛli kɛ, bon, n ye komi i ka filɛli kɔni, n n'o ko de f'i ye. Awɔ. Cɛ kɔni, a bɛ sɔrɔ. A bɛ sɔrɔ. Tile 3 kɔni, bɛ cɛ sɔrɔ. Tile 3? Tile 3. Ne bɛ cɛ sɔrɔ? I bɛ cɛ sɔrɔ. Karamɔgɔ y'a fɔ dɛ. Awɔ, saraka min b'a la, i bɛna sagaji jɛman kelen. Sagaji jɛman Ani kelen. 60 000. Ani 60 000. Ɔ, ani dɛgɛ kun 70, an b'o sara denmisɛnnin na. I ka cɛ sɔrɔbaliya, jinɛ jinɛ de b'a senkɔrɔ. O de b'i ka furuko bali. N'Ala sɔnna, an bɛ jinɛ gɛn ka b'i kɔ. N'o ma kɛ, n bɛ n karamɔgɔ ɲininka. Karamɔgɔ, ne ka na ni sagaji jɛman kelen ani 60 000 ani takulakun 70, o tɛ problème ye. N y'a faamu. Wariko kɔni, o ka nɔgɔn. N bɛ taa, n bɛ segin ka na. N y'a mɛn, Ala sɔnna ma. Wariko, o tɛ problème ye. N y'a faamu. N'i nana, an bɛ saraka ninnu bɔ quoi. N'Ala sɔnna. N'Ala sɔnna, i bɛ cɛ sɔrɔ. Ee, karamɔgɔ ka hɛrɛ faamu. Ami ami. Dangaden ninnu, furu man d'u ye, u tɛ furu fɛ wa. U mana mun kɛ, e b'o ye. Kɔfɛ, aw ka baarakɛyɔrɔ ko ninnu bɛ cogo di? Bon, sisan kɔni, alhamdulilah, a ka fisa dɔɔni dɔɔni. Ah, ne y'a mɛn ko problème kun b'aw ka baarakɛyɔrɔ la sisan kojugu. Bon, alhamdulilah, problème kɔni caman kɛra a la, a nɔgɔyara dɔɔni sisan kɔni. Ah, Ala k'o kɛ ɲɛta ye. Amina yarabi. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ f'i ɲɛna, n'a ma k'i ma baasi ye. Mariam ka ko de don. Ne tun bɛ fɛ an ka fɛɛrɛ kɛ Mariam ka don so kɔnɔ. Bon, Mariam ko kɔni, ne ye sen bɔ a la, parce que a yirala k'a fɔ Mariam ye mɔgɔ faga. Bon, ma kɛ baasi fana ye, a sigo dara ne fana na. Ne ye sigo ye, Mariam ye mɔgɔ faga, tiɲɛ de don, nkalon ma d'a la. Bon, tiɲɛ yɛrɛ la, ne ni mɔgɔ fagala tɛ se ka segin. Kɔfɛ, o dabila sa. E bɛ se ka i den minɛ mɔgɔw kumakan ma ko Mariam ye mɔgɔ faga? E bɛ se ka da o la Mɔgɔ cogo kuma di? tɛ. Ne yɛrɛ y'a ye sigo la, tiɲɛ de don fana, nkalon ma d'a la. An ka kabila bɛɛ, mɔgɔ tɛ yen mun delila ka mɔgɔ faga. Mɔgɔ tɛ fɔlɔ ne la wa, o tɛ lan ka dugu sanfɛ. Mariam tɛna ne ka sugu la tuguni, o banna. Hali k'o bɔ i hakili la, kɛcogo foyi t'o la tuguni. O tuma, mɔgɔ faga fɔlɔla Mariam de la? Bon. Mariam, mɔgɔ caman ye ko dɔw kɛra mun ka jugu ni nin ye. O kɔni, o ye ni Mariam cɛ ye. Bon, an kɔni fɛ yen, mɔgɔ faga ma tigɛ k'an ka an ka kabila bɛɛ. A fɔra e den de la, e n'i den, aw bɛɛ ye kelen ye, aw jɛmakan de don, aw bɛɛ ye kelen ye. A kɔni tɛ don ne ka du kɔnɔ ka ne balolen to yan. Aya, e ko ten. O ye kumakan ye halisa kɔkɛ. A tɛ wuli dɛ. Wagati joli Mariam b'a kun fɛ? Bon, ne ɲinɛna a kɔ. A bɛ se ka kɛ e de hakili b'a la. Mais ne ɲinɛna a muso kɔ. tɛ se ka lafiya k'a den to kɛnɛma tantɔ. Bon, n'i kɔni n'i b'a fɛ a ka na, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛma ye, a bɛ taa ka kow kɛ. A kɔni tɛ kɛ ne ka du kɔnɔ yan. I bɛ taa nɔfɛ yen, yɔrɔ min ka d'a ye, a bɛ taa yen. Mais ne ka du kɔnɔ, mɔgɔ fagala kɔni tɛ don yan tuguni, o banna. Ɔ kɔkɛ, ok, n'i ka kuma mɛn, n'o ye dalakan ye ka ban, ne ɲɛna n k'e bɛna changer de. Ne tɛ changer. Ne bɛ ko dɔ kɛ sa, ne den bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na. Ne tɛna n den to tantɔ. Problème t'a la. E tɛ musomankana de ye wa? Ni mun ka di i ye, a kɛ ten. N'i y'a ladon yan, ne bɛ n kan gulon ju la ka n yɛrɛ faga. O y'a bɛɛ bannen ye siɲɛ kelen. Don, i bisimila. Salam alaikum. Ça va? Ça va? Somɔgɔw bɛ? Baasi foyi tɛ. Baasi tɛ. E bisimila, i sigi yan, i sigi yan. I ka filɛli kɛ. Tulo b'i la. Ne ye min ye a kɔnɔ, ko ne ka mɛra a ka sɔrɔ, muso muso ko muso muso filɛli la, muso kelen de b'i bolo. Muso bɛ n bolo. Muso kelen de t'i bolo wa? Bon, n bɛna muso wɛrɛ taamasiyɛn d'i ma. O mɛra ye sɔrɔli teliya quoi. Muso min ni kɔrɔn cɛ, muso jɛman don, a ka surun. N'o kɔni ta, a ka taa ala fɛ, i bɛ mɛriya sɔrɔ. Aa, e bɛ ka muso min fɔ, a bɛ ko ne bɛ muso in dɔn. O de y'a sira teliman ye. Bon, laɲini wɛrɛ bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna. O laɲini ye jumɛn ye? Komi mɛriya in tɛ taa jamako kɔ, ne yɛrɛ n ye mori ye, mais a ka di n ye n'i bɛ se ka n dɛmɛ ka misiri dɔ jɔ k'o di yan pour que n bɛ ko alimami ye. Bon, n fana b'o layidu ta ye. Dugukolo ɲini ka na n'a ye, n b'a san k'a jɔ. Tulo bɛ n na, misiri duuru place ɲini ka na, n b'a jɔ k'a ban k'a d'i ma. Bon, misiri kɔnɔ, n sago de bɛ kɛ yen. O ye kelen ye. Filanan, i b'i ka i b'a fɔ i ka mɔgɔw ye, u bɛɛ ka taa voter, i b'u bɛɛ kungoma yɛlɛma ye. I y'a faamu? Lala n'i ye fanga sɔrɔ don i fana, diyagoya don, n b'i kɛ fangatigi ye. Tulo bɛ n na wa? N t'a fɛ n tɔgɔ jugu ka fɔ misiri kɔnɔ. I b'a fɔ i ka mɔgɔ bɛɛ, u bɛɛ ka taa voter ye. O tɛ baasi ye, wari tɛ kuma mɔgɔ kuma. O kɔni o bɛ ɲa, ala sɔnna ma. Ok, baasi tɛ. An bɛɛ b'i kɔ, o tɛ baasi ye, wari tɛ kuma mɔgɔ kuma. Bon, n bɛ tila. An b'i kɔ. N y'a mɛn, mais ayi, o kɔni o tɛ problème yɛrɛ, a kɛ i n'a fɔ o kɛlen don. Ne mago bɛ mɛriya de la. N y'a faamu. I tulo bɛ n na? N mana fɛn o fɛn kɛ, hali ni ɲuman tɛ, a y'a jija a ka kɛ ɲuman y'aw bolo. I y'a faamu? O kɔni, n mana fɛn o fɛn kɛ n'o ye juguman ye, o kana kɛ juguman y'aw bolo quoi. A y'o minɛ, on dirait ɲuman. N bɛ tila. Ok, baasi tɛ. N bɛ taa, n bɛ tila ka i ka 3 millions, n bɛ tila ka na d'i ma. O tɛ problème. I y'a faamu? Donc o, i bɛ baara daminɛ. O tɛ problème. Voilà, pompe si. I y'a faamu? I bɛ dugu misɛnnin dama dama woloma. I y'a faamu? I b'o na n'u ka dugutigi tɔgɔw ye. Bon, n bɛ pompe dama dama si o dugu ninnu na. I y'a faamu? Voilà. Denmuso, mun y'i sɔrɔ? Ne ba. Jɔn b'i kɔ? Ko sigifɛn de bɛ dugu in kɔnɔ. Sigifɛn dugu kɔnɔ, a y'o dɔn bi dɛ. Buguma, an filɛ k'o dɔn. Sigifɛn bɛ dugu kɔnɔ bi dɛ, ko de don. An bɛ sigifɛn ko kuma nin f'a ye ka dɛsɛ, a b'aw tulo ci sigifɛn ko nin kan. An ma foyi yala fɔlɔ. Aw bi denw, a tɛ mɔgɔkɔrɔba kuma mɛn. Mɔgɔkɔrɔba kuma dun ye suruku bo de. N'a kɔrɔla kuma na, a bɛ jɛ de. A tɛ sɔn saraka bɔ ma sigifɛnw ye, wa a tɛ sigifɛnw sɔn fɛnɛ. N'a a kɔlɔlɔ t'aw bɛɛ ka dugu kɔnɔ nin yan. An ma foyi yala dugu kɔnɔna la fɔlɔ. Sigifɛn ɲuman bɛ, a juguman bɛ yen. N'i bɛnna a ɲuman ma, i bɛ Ala fo ka barika da, mais n'i bɛnna a juguman ma, o b'i ɲɛ da kira kan. Ala ka se ni ɲuman ye. Ne ba. Presera ne papa, yani ka taa, ne yɛrɛ tun mago b'i la. O ka di. A ka di. Tulo b'i la. Papa, ne tulo bɛ ŋunuŋunukan dɔ la, a ma ne diya dɛ. Ŋunuŋunukan i n'a fɔ cogo di? Ni ne taara sugu la, sugulamɔgɔw kan bɛ k'e ye sugu feere. N'a y'a sɔrɔ e ye sugu feere, papa, o ma ɲɛ dɛ. Ko ne sugu feere? Ne tulo b'o fɔkan de la o. Bon, ne bɛ ɲininka kumakan kelen. Ne ka sugu feere, a mun kelen de bɛ se yen? E papa, papa, o dabila sa. E ka sugu feere fɛn tɛ se ne ma. E ka tɔgɔ tiɲɛ ne ma, kunmasuli de don. Ayi, ne m'i ɲininka o la o. Ne ko i ma, mun kelen de bɛ se i ma? A fɛn bɛ se ne ma, a fɛnba de bɛ se ne ma. Sali. Naamu. Ne ka ko finma a n'a jɛma, i da kala sewu. I tulo bɛ n na? Awɔ, n tulo b'i la. I tulo bɛ n na? Nka k'a fɔlɔ n'a laban. Ne tɛ se ka n da bɔ a la dɛ. Ne ye min f'i ye, yala i bɛ ne ka kuma lamɛn? Ne tulo b'e ka kuma na kojugu. Ne ko i ma, ne ka ko finma a n'a jɛma, i da bɔ a la. Ne ye sugu feere, hali sini y'a ji. E papa. Sugu tɛ dɛ, dugutigi bulon. I y'a mɛn? N b'o nɔfɛ, n'i y'o sɔrɔ, n b'o feere. Dugutigi yɛrɛ bɛ sigi yɔrɔ min dɛ, i fa ka du. I y'a mɛn? N bɛ ka papiye kura dilan a la. N'i fɛrɛli fa ka du ma, i fa bɛ taa tunga la wa, i ka foyi tɛ t'a la. Bon, ka b'o fana na, n bɛ misiri fana nɔfɛ. Misiri, i fa ka du, dugutigi bulon, n t'a si to yen. I y'a mɛn, ka fara hali kaburudo n y'a sɔrɔ, n b'a lafa ni pɛlu ye k'a feere. I tulo bɛ n na? Ne tulo bɛ. N ka ko finman n'a jɛman, i da bɔ a bɛɛ la. Wa k'a f'i ye fɔlɔ, fanga b'i la waati min na, o de ye i ko kɛ waati ye. I y'a mɛn? Fanga tɛ fɛn bɛɛ dilan dɛ. Fanga tɛ fɛn bɛɛ dilan, wa fanga tɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ. Ayi, ne bɛ kuma na ni n ta de, ne tɛ tɔw ta dɔn dɛ. Ne bɛ kuma na ni bilama de. I tulo bɛ n na? Ne tulo bɛ. Voilà, bon, ne bɛ kuma na ni bilama de. Se bɛ n ye, wa n bɛ setigi ko kɛ. Ɲɛnamaya sirilen bɛ fangamako de kan. O de la n bɛ fɛ ka yir'i la ko nafolo de bɛ fɛn bɛɛ kɛ. Fantan da man ɲi faama ka kuma la. Suruku tulon, o tɛ bakɔrɔni ta yɔrɔ ye. Depuis furula ne ma don min, i ye na bɔ wa, i ye to bɔ wa, fɛɛrɛ y'i minɛ wa? I ka ɲi bi bi in na ka tɛmɛ filan bɛɛ kan. I bɛna mun kelen fɔ n ye tuguni? Nafolo ka baara filɛ. Bon, ni nafolo tɛ, foyi de tɛ yen. Nafolo ye ala fɔlɔ fɔlɔ de ye. Ee papa, min ka ɲi hadamadenya la bi, muɲu ani sabali. Ne bɛ ka min f'i ye, i tɛ k'a faamuya. Muɲu, muɲu bɛ mun de ɲɛ? Fadenw ka tagama kan k'u bɔ ni sugunɛ k'i kan. I ye n ka kuma faamuya? Ne y'a faamuya. Ne ta ye ladilikan de ye. Ne hakili la n'i bɛ fɛ k'a faamu, e ka dɔ kɛ, ne bɛ dɔ bɔ sira la. Cɛw m'a faamuya k'olu ni anw musow ye ɲɔgɔn dafalan de ye. Cɛ ka ko foyi foyi, a finman n'a jɛman, a foyi tɛ taa ka muso to. Ne ta ye ladili de ye, nka n'e m'a faamuya, ne bɛ to i kɔ. Mariam. Naamu. Rese, a ni tile. Awa. Non, baasi tɛ yen nɔ. Sali dun? Sali, n jiginna ka to sanfɛ sisan, mais Mariam, ne yɛrɛ tun mago b'e la. E, o ka di. A ka di. An bɛ se ka fɛɛrɛ. Ok. Bon, Mariam, baasi tɛ? Ala kana kɛ baasi ye. Komi n b'i ka lahalaya bɛɛ kalama. Kosɛbɛ. Komi Ala ye diɲɛ da ka bonya ka fɛrɛ. O ye tiɲɛ. Ni dɔ ma ɲɛ a la, ni dɔ bɛ ɲɛ a la. Kosɛbɛ. Voilà, bon, o hokumu kɔnɔna na, bon, kuma dɔ kɔni tun bɛ ne fɛ ka f'i ye. O ka di. A n'a ma goya e la, a kɔni tɛna goya ne la o. O la n b'i lamɛn. N'a ma k'i ma baasi ye, ne tun bɛ fɛ ka i gɛrɛ n yɛrɛ la quoi. Ee, o cogoya la, e t'a kalama, cɛ min ye ne gɛn ka ne furu sa ka bɔ a kun, o kɔrɔmuso furulen bɛ e ma. Ne bɛ se ka furu ka fara o kan cogo di? Bon, ne bɛ k'o de f'i ye, nɔnɔ tɛ dɛgɛ cɛ. Komi ko ten, n bɛna hakili jagabɔ, n'a kɛra cogo min, Bon, n kɔnɔ n bɛ ɲɛfɔli kɛ ɲɛna. N bɛ dongolo dɔ k'i ye, dongolo dɔ k'i ye. Kɛra fama ye dɛ. Wala, o kɛra. Kɔri baasi tɛ yen? Wala, baasi foyi tɛ yen. I yɛrɛ dun? N yɛrɛ bɛ yan, baasi foyi tɛ n na. Ee, n yɛrɛ natɔ sisan, n n'a cɛ bɛnna da la. Aa, awɔ, a bɔra yan sisan k'a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la. Baasi foyi tɛ yen. Awɔ, ɲɛna yɛrɛ. Cɛ ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ wa? Ayi, ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ. E Maramu, i t'a ɲɛnabɔ ten sa, i ka cɛ ko ɲɛnabɔ. Dɔ kɛra dɛ. N yɛrɛ b'a ci la koyi, Ala ma ni sagaba bɛn fɔlɔ. Ee Maramu, nin dɔw tɛ Ala ka latigɛ ye dɛ. E yɛrɛ b'a bɛɛ kalama, a da bɛ e yɛrɛ de la, i yɛrɛ b'o kalama. Tiɲɛ don, a da bɛ ne na, mais n'i ye diɲɛ ko ko kɛ de ye, o don ni fɛnɛ de sera. Tiɲɛ don, ne yɛrɛ nɔ don, ne yɛrɛ de ye n kamalen di fagali ma. E yɛrɛ b'o dɔn. Mais ko kɛ ko ma ban ka kɛ, a man kan tɛ ka ban ka fɔ dɛ. N terimuso, nin ye e yɛrɛ de ka baara ye, i yɛrɛ de ye nin ɲini ɲɛ na. Ɔ, ni o ma ɲɛ ko o latigɛ An kɛra k'o ka bɛɛ to yen sa, duwawu kɛ yen dɔrɔn, Ala ka kɛ ka ɲuman dɔ sɔrɔ. Kana n'an dusu tiɲɛ sa. E ye bi don ne dɔgɔnin na. Ee. A ye bi don ne dɔgɔnin na dɛ. An sera yen. An sera yen. E dɔgɔnin de ma ne gɛn ka ne fili kɛnɛ ma. Hali ne dɔgɔnin ye gɛn k'e fili kɛnɛ ma. Ne dɔgɔnin jo de don. Mais n'a ma ɲɛ ka ban. Ko kɛra, o ye ji bɔnni ye, an k'o to yen, o tɛ se ka cɛ. An ka tɛmɛ ni hadamadenya ye. Ɔ, i yɛrɛ tɛ dɔ ɲini ka di yan sa. Foyi, ni Ala sɔnna a ma, an bɛna o ɲɛnabɔ, y'a mɛn? Awɔ, n y'a mɛn. Awɔ. N kun nana bɔ ye, n bɛ segin ka taa so. E kelen, i sigi dɔɔni sa. Ayi. N ko n kelen de bɛ yan. N b'a dɔn, n famani ma, n nana i lajɛ de. Ayiwa, a diyara n ye. Merci. K'an bɛn o la. Awɔ, k'an bɛn.